Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoires de santé, agences de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Aw bisimila hôtel Lafiya la. Ni ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔyala ni bɛ wari da i bɛ wari da nɔgɔyala Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la Sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ Sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni Sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni Sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni Sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye
an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye kari ye sibiri ye tubabukalo tile 28 san 2025 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye Keyita ale bi yan ani ne yɛrɛ jɛmukan ale tɔgɔ ye ko kɛnɛ kan o ye sibiri o sibiri ye nɛgɛ kanɲɛ 12 ka taa bila 11 na n'a kɔkan taw sa. Falaye bi an bɛ taa Irisilakaw fɛ yen an ka furancɛla fanga ɲɛma ale tun bɛ taama n'a ye taama in kun cɛra nka baroba sigira Moscou ani denmisɛnnin minnu bɛ yen ni maliyɛn minnu bɛ yen ale ni AES jamanadenw Asimi ye laseli min kɛ Falaye miniti 25 min sɔrɔla présidence maaw yɛrɛ fɛ n'u y'o d'a ma an na o da maaw tulo kan sabula bi bi na bɔlɔlɔ sanfɛ n'i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a bɛɛ lakali k'a ɲɛfɔ maaw k'a faamu. Présidence yɛrɛ ye min di an bɛn'o de k'a la u k'o lamɛn. Falaye o mana tɛmɛ ka bɔ yen ko dɔ ye plainte don Asimi contre la dɛ nka ale taara n'a ta ye cour constitutionnelle la. Courage b'a la nka Falaye sariya b'a yamaruya dɛ nka a ɲinɛna fɛn kelen de kɔ anw ti démocratie fanga ye koyi boloma wuli k'an sigi o yɔrɔnin de y'a jɛ nka an bɛna n'a ɲɛfɔ maaw ye. Falaye tilegan in na kiiri kumaw b'an bolo dɛ an tɛ a fɔ procureur ye a ka an mago to an ka filiw n'an ka majɛw la a ko la sabula kiiri kuma a man nɔgɔn. Procureur min bɛ tribunal spécial la n'o ye Kɔkɛ Kulubali ye a kun bɛna maa 2 datugu tuguni ko ye Falaye k'u ye seerejugu kɛ a ko k'u ye seerejuguya kɛ ko wa ko ale bɛ plainte don contre la Falaye i taalen kiiri la ka taa kungo sɔrɔ k'e nana seereya o ko kɛra cogo min an n'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna tilegan in na. Kiiri wɛrɛ min bɛ yen parti politiques murutilen don k'a fɔ parti politique kɔrɔw u ye wulikajɔ kɛ ka taa Bamako tribunal bɛɛ lajɛlen ka taa sɛbɛn don ye 6 min b'an fɛ yan 7nan o ye cybercriminalité ye. Falaye ko sɛbɛnw bɛ ka b'u nɔ na n'o y'a sɔrɔ tribunal 3 y'a jira k'a fɔ k'olu t'u lamɛn ko 3 wɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko kiiri don k'o dɔgɔdara cybercriminalité k'o fana munumunu n'u ye dɔɔni o baara bɛna kɛ cogo min an n'an da don n ko an bɛ kiiri de kɛnɛ kan bi Falaye nin ye tilegan in na ta ye an ka saraba ye Asimi ka laseli ye nka min ye conseil des ministres ye an n'a da don n'o ye sɔɔni Samute fa fɛ. An bɛ taa Segu an bɛ taa Futakakina Segu min ye Segu danganda an bɛ taa ye Arsenal ale jɔlen don yɔrɔ min na Segu ka ɲɛsin maa min ka yɔrɔ ma o ye le grand baobab de Segu ye n'i ko le grand baobab de Segu i b'a fɔ ko Bamadu Simaga n'i ko Bamadu Simaga Falaye kana 2 wɛrɛ fara k'a fɔ Somatara dɔrɔn Segu bɛɛ b'o dɔn. Falaye bamananw ko ni yɛrɛ yira ye san 3 tɛmɛ k'a tɔ kɛra Daka ye. Somatara bɛ san 63 de la ɲina wulikajɔ ni cɛsiri cɛkɔrɔba y'a bila yɔrɔ min denw y'a ta ye caw Gaku n'a dɔgɔw u ye Somatara kɛ samalaɲɔ ye Falaye min ye Somatara ye bi on ont fini avec les cartes kɔrɔlen Falaye n'i yɛrɛ taara Somatara billet ta yɔrɔ la hali n'i t'a fɛ ka taa i bɛ taa kana to ka taa maa bilasira dɛ n'o de bɛ fara taabaw kan i jɔlen clim de bɛ bɔ fenêtre fɛ k'i dasi k'i sama ka don fenêtre wo fɛ ka taa chaise d'i ma kɔnɔna na Falaye wa i sigira ka ban i ka téléphone sɔri yɔrɔ bɛ i kɛrɛfɛ ye misiki duman bɛ a la video bɛ a la chauffeur ka baro duman Falaye ni Segu ni Bamako de bɛ se b'aw kan ka taa halisa k'a ma se o de la anw bɛ taa Moti sisan tɔw tɛ ka Moti sɔngɔ caya nka k'u y'a kɛ 1700 ye 9000 francs CFA bi Motikaw de ko o min kɛra Falaye o ye yɛlɛma min don olu ka sɔrɔ la Ala de b'a dɔn ja n'i bɛna ni minɛn ye i bɛ minɛn san sanga sara k'i ka billet ta tara sara Gaku filɛ ka kɛmɛ wari min bɔ a la nin ye Falaye o bɛ olu ka minɛn ta sara bɔ donc olu bɛ ka dɔ de fara u ka sɔrɔ ka don o don u ma da o ma koyi
jɛgɛ feere muso ninnu ko Kasim kan'i sigi k'a kuma fɔ dɛ taa m'o cɛ an ka taa yiri la Sumatra ye yɛlɛma min don an ka sɔrɔ la i yɛrɛ ɲɛ k'a ye an b'o labɛn na fala ye n'o tɛ Gakou ni Maribilen an'u balima tɔw Sumatra ko kɔni anw fala ne y'a fɛ yen nɔ n k'i kun ka kɛ Segu ka ye i kun bɛ lafiya nka an b'a lajɛ ni Kayi kɔni banna an b'a fɔ Gakou ye n k'a ka u ka Kayi ta Moti ta bilama ayi Sumatra est premier là-bas premier en prix premier en qualité premier en responsabilité premier en tout i ye sira o sira ta mobili de ka ɲi wa chauffeur de ka ɲi wa kari yɛrɛ de kɔnɔna ka di wa sɔngɔ de ka di wa bɛrɛbɛrɛli de bɛ ka kɛ wa fala ninnu y'a ta u fa min fɛ Bamaro a ma gasi tiɲɛ Segu Ablaye Jabate ko ni maa min ko i tɛ Bamaro Simaga dɔn Segu k'i bɛ kɛ waleɲuman dɔnbali ye an b'a fɔ bi k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo denmisɛnw bɛ baara min na bi n'o y'an kɔrɔmusoba ye Gakou ale ni Maribilen ka taa se tɔw ma fɛn minnu kalifar'u la cɛkɔrɔba fɛ fala ye u ma da u ma koyi u yɛrɛ ye nɔnfɔn bɔ faso ta ye tiɲɛ ye nka n yɛrɛ ta u y'o fana sigi sen kan n'Ala sɔnna a ma don nataw la an n'an da don o kɔnɔna na ni kun ye Sumatra ka sɔgɔmadala foli ye an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ k'an kari conseil an tɛ taa Kuluba a so nana dɔrɔn ale bɔra aéroport la dɔrɔn ka taa Kuluba anw yɛrɛ ka taa Kuluba fala ye sɔɔni bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Sumatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Sumatra e ka kari Sumatra ne ka kari Sumatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Sumatra fiɲɛ foroko Sumatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyan n y'a f'i ɲɛna cogo min kunun ko min ye général d'armée Assimi Goïta ye a n'a ka bɔ Irisilakaw fɛ yen fala ye a ko bila ka suma ko tere man ɲi premier ministre ye galabu show min kɛ ale kɔfɛ n'o ye Tanganani ye ko ale yɛrɛ b'a ta o dabada ma koyi u y'a kunbɛn yɔrɔ min ka foliw kɛ a ko ministre ma an ka taa Kuluba u ko mun président ko conseil des ministres fala ye kunun ko conseil des ministres a kɛnɛ ka ye sa sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu ye ɲɛbila sariyaw ye olu y'u dɔw ta baara mun bɛ yen n'o kɛra ministre fɛ n'u ka baara bolodalenw u y'olu fana sansalama n b'a yirila k'a fɔ min ye sariyakisɛw ta nasira fɛ ministre min bɛ yen n'o bɛ Malikura ko ministeriya kunna n'o ye refondation ye ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ sa ko min ye sariyakisɛ ye u bɛna na o ta ka se ka baara kɛ ni ordonnance ye o b'a yira yanni wasabulon maaw ka na u kan ka sariya baara minnu kɛ k'u yɛrɛ yamaruya k'o baaraw kɛ a ko ale ka nin sɛbɛn min filɛ nin n'o ye projet de loi ye ɲɛbila sariya sɛbɛn in ye a bɛ tali kɛ siginiden 121 na an ka sariya suba kura kɔnɔ min ye charte a bɛ tali kɛ o fana na n'o o fana sigira an ka jamana kɔnɔna na bi ka kɛ ni furancɛla fanga ye k'a bɛna to gouvernement ale ka baara kɛ ni ordonnance ye k'a daminɛ sa ka kɛ ni sariyaw tali cogoya ye k'a daminɛ min ye conseil national de transition n'o ye CNT ye avril kalo tile 7 u ka baaraw daminɛli ka taa bila sa fo octobre kalo ale nata in na n'o y'u ka baara tali ye fala ye sabula olu taa to don intersession na o kɔrɔ k'u fana bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la yanni session kura o ka daminɛ o la sanni gouvernement bɛna baara min kɛ sariya ko ta na sira fɛ ordonnance b'a yamaruya a ka se ka o baaraw kɛ sariya ale hukumu kɔnɔna na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko a ordonnance bɛ tali kɛ fɛn minnu na fala ye gouvernement yamaruyalen don ka baara kɛ mun na a yɛrɛ ye taara ni sɛbɛn min ye CNT la n'o ye gouvernement ka plan d'action ye o lawaleyali hukumu de kɔnɔna na a bɛ se ka ɲɛbila sariyaw ta n'o ye ordonnance ye yanni CNT maaw olu ka segin ka na ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye ale ye ɲɛbila sariya dɔ ta sa ka ɲɛsin faranga ma faranga min n'o bɛ ɲɛsin sugubulon ma sugubulon min bɛ tali kɛ min ye douanelakaw olu ka baarakɛminɛn 3 a bɛ fɔ ma sa ko portable n'o o ye portal ye n'o bɛ tali kɛ scanner ko la sa Bamako ale ni Diboli Sikaso ani Mayinamin u kun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye faranga in ye musaka in kan sa
ko o bɛna n'a to n'o ye avenant ye o bɛna n'a to baara ka kɛ nka ze in t'a fala ye ko e ko musaka bɛna na bɔ a la wa sabula jɛkulu min bɛ yen n'o ye Nitel compagnie ni Litel ye olu minnu ye baara in sɔrɔ kalo 3 kɔnɔna na u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sa yaasa ka se ka fara n ka baara in kɛ fara n ka baara in ale bɛ tali kɛ yɛlɛmaba min na o ye k'a fɔ sa min ye Sikasokaw fɛ yen scanner kun sigira yɔrɔ min na a sigiyɔrɔ o ma kɛ maaw sago ye ko a na ta ka bɔ yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ nka yan'o cɛ u bɛ scanner u b'ale bila baara la min ye Mayina minikaw fɛ yen yen kɔni ta ye o ye sa ka se ka baara tɔ bɛɛ lajɛlen laban yɛlɛma minnu bɛ yen n'o bɛna don a la ka scanner kura sigi k'o sigi sen kan sabanan ye min ye baara dafa baara minnu bɛ yen ka se ka sigi sen kan yaasa ka se ka diboli scanner fana baara kɛ nin 3 in n'o don min ye minisiri ye sa ale y'o laɲini kɛ conseil minisiri kɛnɛ kan fana fala ye minisiri bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna n'o ye sanu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a yira sa k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ dɔ tun bɛ an fɛ yan fɔlɔ ni a bɛ f'o ma sa ko Yatela SA ale tun bɛ baara kɛ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ale ka sanubɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen o kɔni tun ye dugujukɔrɔ nafaw ɲinini ye ka se ka o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu min ye sariya ɲɛbila sariya sɛbɛn min tatɔ filɛ nin ye o bɛna n'a to sa ale ka baara min tun bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni Morilakaw ta ani Morila SA ale ni Yatela ko olu kɔni ye degun de sɔrɔ falaw ka baara kɔnɔna na nin société ba fila in n'o ye Mine d'Or de Yatela ye ale yɛrɛ sigira sen kan san 2000 san a tun bɛ ka sanu bɔ sa a n'a ka musakaw bɛɛ lajɛlen kɛmɛ saradala 80 kun ye u yɛrɛ ta ye koyi baara in tun bɛ ka kɛ Sajola exploration fɛ kɛmɛ saradala 20 o tun ye Mali gouvernement ta ye u y'a yira sa ko min ye Yatela ta ye fala ye o fana o sigiri sen kan sa o fana ye gɛlɛyaw de sɔrɔ min ye san 2013 a yira k'a fɔ ko sanu sɔngɔ jiginna kosɛbɛ ka taa se san 2000 ale ni 16 ma sa o y'a to min ye maa ninnu ye u ye degun sɔrɔ u tun ye hakilina ni baara min kɛ u nana ye k'a fɔ sa ko ka sanubɔyɔrɔ in ko k'a datugu yaasa baarakɛlaw kana na to ten yɔli la Mali gouvernement ale y'i bolo don société in kɔrɔ Sajolakaw fɛ yen ka se ka baara kɛ bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔbila kɛr'o la octobre kalo tile 16 san 2024 yaasa min ye sanni feere ale ni yɔrɔ in sɔrɔli o bɛ se ka sigi sen kan cogo min o dun y'a sɔrɔ sa kɛmɛ sarada la min ye yɛlɛma nana don ko la koyi gouvernement ale y'i kɔ a fa la fala ye a ta kɛra 80 ye min ye sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ maaw ye olu kɔni kun ta kun kɛra 20 ye nka ko nin bɛɛ n'a kɔfɛ sa a nana ye k'a fɔ ko gɛrɛntɛ nana kɛ baara la koyi u yɛrɛ de y'a ye sa k'a fɔ sisan tɔnɔ tɛ ka sɔrɔ olu b'a fɛ ka waa wɛrɛ o de la sa min ye nin sanubɔyɔrɔ 2 ye n'o o ye Morila ye n'ale sigira sen kan san 2000 san n'ale tun bɛ sanu bɔ kɛrɛnkɛrɛnna Morilakaw fɛ yen ale ka sɔrɔ fana o bɛɛ lajɛlen na sa kɛmɛ sarada la i b'a ye k'a fɔ ko Mali kun ta ye 20 ye Ashanti Gold o ta kun ye 40 ye Aran Gold o fana kun ta kun ye 40 ye min ye yɔrɔ in ye a yira k'a fɔ sa Morilakaw fɛ yen min ye Aran Gold ye ale min yɛrɛ kun ye belebelebaya a ko la Morilakaw fɛ fo ka taa se san 2019 ma ale nana ye k'a fɔ ko nafa tɛ ka sɔrɔ Morilakaw fɛ yen ko fala ye ale fana ye a ka sɔrɔ n'a ka fɛn hakɛ fɛn fɛn bɛ yen ale y'o bɛɛ feere novembre kalo tile 10 san 2020 san min ye société ma sa a bɛ fɔ ma sa ko Ferinch Ltd k'ale feere o ma n'o ye a ka nin yɔrɔ ye n'o ye 80 ye ale y'o feere o ma Bariki a nana yɛlɛma ka ko ye min kɛ ale ni Ashanti olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ Morilakaw fɛ yen fala ye u nana ye k'a fɔ ko sɔrɔ tɛ ka kɛ olu y'a feere Fire French maaw ma Fire French ale fana tun ye baaraw daminɛ sa Morilakaw fɛ yen k'a to sen na sa yaasa a bɛ se k'a dɔn cogo min na degun ni fɛn minnu bɛ yen nka ale fana nana bila san 2022 ka dɛsɛ pewu yaasa a ka sɔrɔ minnu bɛ yen olu matarafali hukumu kɔnɔna na juru nana wuli fala ye min ye sɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka sara yaasa ka se ka ko in to sen na n'o ye sanubɔ ye u fanga nana dɔgɔya Fire French ale fana yaasa ka se ka baaraw matarafa sa ale ye kun ye baara boloda dɔw sigi sen kan ka bɛnkan sɛbɛn k'o sɛbɛn ni Mali gouvernement ye mai kalo ale tile 6 san 2024 o bɛnkan in sa o tun b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Morila sanubɔyɔrɔ in ye e ko Mali ma kɛ niyɔrɔba ye o fana na wa o de la sa min ye nin sanubɔyɔrɔ 2 ye Yatela ale ni Morila SA degun kɔma sa e ko gouvernement ale ma kɛ niyɔrɔbatigi a 2 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa bɛnkan minnu sɔrɔla o bɛna na majɛw olu tile yaasa min ye sanubɔyɔrɔ 2 ninnu ye Mali ka kɛ niyɔrɔbatigi ye ale kɔnɔna na nin degré minnu filɛ nin n'olu taara sa k'o bɛna n'a to sa min ye sanubɔyɔrɔ in ye
ale yɛrɛ kɔni maaw u kan ka san sɔngɔ min na e k'o bɛna sɔrɔ a la tugun wa n'i dɛsɛra fɛn kɔnɔ i b'a feere sɔngɔ min na o tɛ se ka sɔrɔ a la o gouvernement ka juru yɛlɛlen don u la olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u yɛrɛ de ɲini sa ka taa ka to nka min ye sanubɔla minnu b'an ka jamana kɔnɔ a fala ye u ko ko dɔɔnin bɛ murila han k'o lankolon tɛ nka baara de ma nɔgɔn sisan mali e ko a m'o fana ta ka kɛ niyɔrɔba ye 100 sarada la 80 a fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa min ye minisiri ye a ye nin de ɲɛfɔ ɲɛbila sɛbɛnna ka kɛ ni nin sanubɔyɔrɔ fila ye minisiri min bɛ dugukolo ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni jamanadenw ka ko kibaruyaw kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ye décret dɔ ta décret min b'a to sa dugukolo u bɛna o di minisiri min bɛ an ka donibata kow kunna ale ni yɔrɔbaw jɔli ka kɛ ni jibolikaw ye titre foncier in ye 14 184 ye a bɛ di Kayi yɛrɛ cercle kɔnɔna na Kayi yɛrɛ région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye falenmɛkaw ye dugukolo in kan ka di ye tari 17 a bonya kan ka k'o de ye a bɛ sigi diboli o kafo min bɛ yen sa n'o o ye falenmɛ ye a bɛna na k'o yɔrɔ la k'a kɛkun ye mun ye fala ye ka parking dilan sa mɔbiliba minnu bɛna ka bɔ diɲɛ fan 14 fɛ olu ka kundo yɔrɔ sɔrɔ yanni u ka t'o sigi kɛnɛw ka ten ka se ka don yanni u ka don dugu kɔnɔna fana na u ka parking k'a dikun ye Mali gouvernement ma a k'o baara kɛ ani mɔbiliba min bɛna ka bɔ Senegali olu ka kundo yɔrɔ sɔrɔ ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na fala ye conseil de ministre kɛnɛ kan ministre min bɛ courant ni jiko kunna a ko k'a da conseil de ministre maaw bɛɛ lajɛlen tulo ka sa olu tun taara baara la baara min bɛ se ka dɔ fara cogo min na Kayi ale ji sanumanko kan min ye saniya ko ye k'o fana sinsin Kayikaw fɛ yen baara ninnu kɛra juin kalo tile 21 sutukulekaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya kulum o commune kɔnɔna na Kayi ale marabolo la waleya in y'a to sa min ye dugudenw marabolotigiw ka taa se maa minnu bɛ ni jibono ninnu kan ka sigi olu tɔgɔ la ani dɛmɛba jɛkuluw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Kayiba Jabatekaw fɛ yen waleya in kɛkun ye mun ye sanuya k'o sinsin min ye an ka jamana kɔnɔna fana ka dɔ fara ji sanuman sɔrɔli kan a n'a jicogo ka Kayi n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yɛlɛma minnu bɛna na sigi sen kan n'o ye jibondo kura jɔli ye ka fɛɛrɛ sigi o fana na min ye saniya waleyaw ye ka se ka bɛnsɛya sigi sen kan baara in ale kɛkun ye o ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale conseil de ministre ladɔnniya fala ye ko min ye bana minnu b'an fɛ yan sa n'o o ye bana cɛjugu ye dengi ko kɔni jɔlen don ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamanakuntigi ko k'an bɛɛ lajɛlen ka tanganaw matarafa ko sabula ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye conseil de ministre min sɔrɔla a kɔnɔ kunu n'o o ye juin kalo tile 27 ye san 2025 secrétaire général du gouvernement maa min y'a fa siri o ye Burama Kulubali ye chevalier de l'ordre national. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye ni ala sɔnna a ma min ye nin juin kalo tile 30 ka taa se juillet kalo tile 3 ma Mali premier ministre ale kan ka taa Asimi jɔyɔrɔ fa jɛnsɛrɛkɛ naani maaw ka laɲini jɛrɛ naani na min kan ka sigi sɔrɔ doni na musaka ni yiriwaliko ta na sira la n'o b'a fɔ ma ko FID 4 ale bɛ kɛ Espagne kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Séville ale dugu kɔnɔna na min ye communiqué de presse ye sa n'o bɔra primature yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sigma maaw u y'a jira sa ko Ablaye Mayiga ko a kɔni kelen tɛna na taa taama in na fala ye minisiri b'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye o bɛ a la sɔrɔ ale minisiri n'o ye Aluseni Sanu ye o bɛna na ye a la min ye sigida saniya ani yiriwali kuntalajan Mariam Tangara n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la ale fana b'a la waleya min na kɛ premier ministre bolo sababu ye jamanakuntigi tɔgɔla gafe min bɛ ka t'o kalan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye premier ministre ye
Mali kɛlen ka fɛɛrɛ minnu sigi sa ka se ka musaka ɲini k'a ka yiriwali baaraw kɛ a na taa da don o la dans le division Ablaye Mayiga min ye Mali a n'a dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali yɛrɛ ka kuntilennaba ye min ye sa n'o ye Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn ni san 2063 ma fala ye a na taa o ɲɛfɔ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigilen don sa yiriwali ko ta na sira fɛ ni Mali kɛlen k'o sigi sen kan n'o yiriwali kuntalajan sɔrɔli ye k'a daminɛ san 2024 ka taa se san 2033 ma nin bɛɛ lajɛlen na fɔ fɛɛrɛ minnu fana sigilen don sen kan sa ka se ka falenw kɛ yɛlɛmaw kɛ ka se ka maaw don ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kumaw olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ a la Mali ka kuntilenna n'o ye Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma k'u bɛna o sinsin o ka tagabolo 11 u bɛna o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw bɛ se k'o faamuya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna ka jiginɛ u bɛna o ɲɛfɔ kɛnɛ kan ye n'o bɛ tali kɛ dunkafa sabatili la yelen kura n'o b'a to sa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuran sɔrɔ ka se ka yiriwali baaraw kɛ ani ka se ka min ye bayɛlɛmali baaraw sigi sen kan Mali yɛrɛ bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min na Kanku Musa seginna o ye sa ka se ka ba don min an ka seko ni dɔnko la fɛɛrɛ wɛrɛw fana bɛ sa n'o ye Mali binkɛnɛma ye nin bɛɛ lajɛlen na taa ɲɛfɔ kɛnɛ kan ye Baɲumankɛw ale ni diɲɛ magobacogo ye Nations Unies ale ka kɛnɛ sigilen don nin y'a ta ko 4nan ye fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa kiiri bankun kan n y'a f'i ɲɛna cogo min na sa min ye kiiri min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pankuru ko ale ni Wolo Masiri Tabaw ka minɛn minnu sanna Ibrahim Boubacar Keita ka waati bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye kiiri sigilamaw ye u ko k'u bɛ fɛn min bila ɲɛfɛ fala ye o ye tiɲɛ ɲinini ye k'o ka fisa ni k'a fɔ k'i bɛ maaw ko k'u tɔɔrɔ o hukumu kɔnɔna na sa kiiri in a yɛrɛ kun jɔra koyi nka kunun ko baaraw daminɛna kura ye k'a sababuya kɛ i b'a dɔn k'a fɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ u bɛ kɔmɔsuruku kan ja kunun ko ta daminɛnen nɛgɛ kanɲɛ 9 waati u y'a yira sa k'a fɔ ko yanni o cɛ maa caman kun nana koyi kana ɲɛfɔliw kɛ n'o o ye seerew ye o de hukumu kɔnɔna na sa min ye suralidonbaw ye olu tun ye laɲini kɛ sa k'a yira k'a fɔ ko maa nɔ minɛlen minnu bɛ yen ko olu dɔw bɛ yen ko halisa ko ka dɔ fara lamɛnta kan koyi o kunnafoni fana senfɛ sa procureur yɛrɛ n'o o ye jamana ka hakɛw ale tabɔtɔba ye kɛnɛ kan ye ale kungo sa ko maa 2 bɛ yen ko fo ka olu nɔ minɛ ko n'o ye sɔrɔsilakaw ye ko sabula k'u ye seere juguya kɛ min ye ntɛnɛn kɔfɛ suralidonbaw ye n'o ye avocat la défense ye fala ye olu fana tun ye welelumada kɛ ko ka bandaw wele sabula Ibrahim Boubacar Keita ka waati minɛn ninnu bɛ sa waati min ale tun ye Wolo Masiri Tabaw ka ministre ye nka bɛɛ lajɛlen kun sigilen tɛ ni min ye fɛɛrɛ ye ka se ka ɲɛbila kɛ ko in na sa o ye k'a fɔ sa basigi ni lafiya kiiri yɛrɛ bɛ se ka taa taabolo ɲuman fɛ cogo min na sa min ye procureur ye n'o ye Kɔkɛ Kulubali ye ale bɛ kun sa k'a bɛ nominali ta ka ɲɛsin colonel Mamuru Togo ma ani lieutenant Thio Konate ko sabula k'u ye seere jugu kɛ a ko k'a segira a kɔ fala ye min ye ntɛnɛn kɔfɛ suralidonbaw ye ani kiiri yɛrɛ labɛnbaw ni kiiri yɛrɛ kɔkɔrɔdonbaw u ye a fo ni waleya in na yaasa baaraw ka se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Kɔkɛ a ko ko ale kɔni tun bɛ min f'u ye seere de ye kana na kani ɲɛjɔ maaw ɲɛna ka nkalonbaw tigɛ k'o ti bɛn k'olu bi yaasa tiɲɛ ka se ka ɲini bɛɛ ye Kɔkɛ fo a ka nin waleya in na min ye procès in ye fala ye a bɛ ka taa dɔgɔkun 3nan na a daminɛlen ni sisan cɛ ministère public n'o o ye jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ futurabaw ye olu yɛrɛ fana ye procureur fo koyi ale ni avocatw k'a ye nin min sɔrɔ nin ko nin bɛna to procès tɔ ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na min ye Bamasa Sisoko ye basigi karamɔgɔ ale min bɛ ka kiiri in bɛɛ lajɛlen ko ɲɛnabɔ n'ale ye président du tribunal spécial ye a ko a bɛ min fɔ maaw ɲɛna n'i taara k'i kana seereya kɛ o kɔrɔ tɛ k'i kana nkalonbaw tigɛ n'i taara k'i kana seereya kɛ doni de b'i kun koyi sabula e ka kuma bɛ k'a fɔ maa minnu ɲɛna olu fana bɛ ko caman kalama ko ninnu na koyi wa ko ni maa ma farati ninnu 2 tɛmɛnen kɔfɛ kana seere juguya kɛ fala ye ko sariyaw b'u bolo k'a bɛ boli maaw kan dɛ i welela i kana seereya kɛ nka a ma fɔ k'i kana i kana ka seere juguya kɛ k'o la sa ko yaasa procès in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min n'o ye kiiri in ye k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ nin na sabula ni maa 2 ninnu ye min kɛ nin ye a tɛ se ka bɛn sabula a kɔnnen don kosɛbɛ min ye o ko nɔgɔnin kelen fana fɛ kiiribulon ale ye jaabi di k'a yira fana k'a fɔ ko bandaw ko ni wele kun bilara a ma k'a kana ko kana bɔgɔ jeninen kan u ko ko o fana ko tɛna na se ka lamɛn nin kiiri in kan ko tiɲɛ bɛ se ka ɲini k'a sɔrɔ bandaw ale mana sabula maa caman de b'u bolo minnu kan ka lamɛn sisan sa kiiri tigilamaw ko n'o ye Bamasa n'a ka maaw ye k'u ka taa tiɲɛ ɲinini sira fɛ maaw kana kanu hakilinaw fɔ min bɛ n'i ye seere ye i k'i ka seereya kɛ i k'i ka daliyaw fɔ i k'a bɔ k'a bi
ibe min don dawma kana ta do fena kibita ma Ronaldo ka soro Ronaldo na be bela jile mbolo kiri ngoni sira kura min tani falai abina na to mamunu be ibaro ka yani kiri che bela jile me lame etawe muye ala eye mufo no ye procès verbaux ye olu kono kuma talibina na boga bin o kuma wala sa akoni kuma mso mina na chaya o to abuka mfo so nga chaya ko sebe ni kiri re wati bela jile ye sabula minango ni sewengo mina na do ala minye kiri kene kai o wati fana falai sere jonjo munumbe nule minan kumbe kam minan jigi ku kelengele ni jate foka ta se o sero bela jile na rufuna mina na wele kana awati no ye dogo na tayinye abina na ke kiri fanye famina sa ma wara ufana abina na tuguni kana nyefoli ke ni kiri falai ni misonga ke tamasien nyene may malibulu sabula ma chamambe farafin jamanaw ubu jalaki miye ma fale munube nulube ni kiri nkene kan ye falai ubela jile danganera munga oye ka fo akake misaliye ma wara kana so ka vokubu jagele afaso na folola ka takadu ko foite bo ala kwa akobe temete miye kiri anafa bela jilente ka maumina ku blaka sola ekoi adoye mauku tlumada fe mauku nyemada mauka la je waliya munun kera ay kololo mi se mauma ko de la an kuna fon dilaw ana an munun ba la kali wato an ga do an ga nyefoli ke mauye falai mauka ko ta tugo famu sharia ko tugo di kiri tigi ko tugo di Ronaldo ba ko tugo di minye procureur ye kata se avocat ndeden ko avocat o maulu ko tugo di mamunu yere nominele no ni bisiki kele no ulanu ka kiri rebe sena ulu fana min fo mawko me ka donga fo ko jenatika nyam blastrado kalanzo do abato do na taula mamunu fana be ulu na kisi akonyo na uma minye kiri tigu ye falai ukokuti mako ha ubi chien nyini na ya saka saka keni wale yauye wale amunu no dangania do bubulo yani kiri ale kuncheli che falai nambora cour d'appel la tribunal spécial falai amta cour constitutionnel konna na nyavye ngame kiri kenaka bigui cour constitutionnel ko ale ye sebendi no bora Mali yere ka journal officiel kono abfom masa ko journal officiel di Mali no e jioye nazaraka atogo ye falai kibaria ba fevbe ko ba fevbe mana na ka jamana togola ale journal de yamara no ko bo ale fana ni le sorte kele ye falai ni be fevbe nyini sharia la ibe fevbe nyini ko be Mali kunga na kera domi ale ni karido uluba aboka yira ka foko ni kera ni ndoyi obe mara uluwa na baraka robe kuluba ulu ni ma to shitate kele ye falai no o journal officiel ye ale de ye akabolila ni kalo ni mugani saba ka da mautlo ka ko dokuntara plainte do asimi contre la cour constitutionnelle la han falai ko mami ye plainte do sa akonu ngolo ko ka asimi ngenga bo bara la ko asimi ye akalekan soso ko sabula ko minye bara mi no kalfara la sa maldo ka teke ulu sago ke bi minye kiri mume no oye cour constitutionnelle ye ulu go kamale yi sinsi minga katana ye tiado malde no ulu buludo aka kiri koro no yaga laini ye eleketi yere no yaga laini ye aya do mekalo tleta an woro falai kain toga de sako saidu nuba wele ko sekna jalo ayraka ko bela jele no yaga laini ye atara da cour constitutionnelle la mekalo tleta ani kononton numéro mu kumala sa oye zoro de grefula no oye cour constitutionnelle grefie akosa ko aleta minye alete fenore ko koyi asimi yere de kabo jamana kuntigiya ina ko sabula kay faso janfa ka keni anga sharia sumba sigininde biwolonvlani sabana ye sigininde mi no be talike anga sharia sumba kura ngono sharia sumba kura min sigira senga jue kalo tle mugan ani fla samba flani mugan saba falai mi ye laini kala nye akoko ale koninga laini ye te flaide asimi ya kalekan soso ay sharia soso wa mi ye bara mi nabe ko kebi falai o tale kundle nae kiri tigila mauko kai sinsi sigininde mi yere ka katana ede ko owere de ba yira ka fo ko sebe yere de tse ka teme mene ko obe mu fo falai ni manye kibe jamana kuntigi nomine fo ka soro wasablombe wasablonte o ale ko o trahison wasablone be sigi ka fo tiga ka fo ka kera falai cour constitutionnelle ko otei ko ni assemblée tei mawye kalata assemblée minye olu se ku dado cheka sebe na ha andu mado ka fo kabini samba flani mugan assemblée te an fe ya kalata make an fe ya sente min be ya anye sugandili de ke benga ngonna na ku sigi
ka décret kɛ k'u sigi fala ye u ka wasadenya baara kɛ nin cour constitutionnel kelen fala ye ale de y'a fɔ CNT mɔgɔw ɲɛna fana k'a tɛ se ka f'u ma ko honorable koyi k'u ye conseil national de ye u ka baara kɛ n'o cogo ye kiiri yɛrɛ a ɲininkala n'o ye cour constitutionnel ye a waati a ye nɔgɔ bɔ kumaw la pewu ka kɛ ni CNT ye nka a m'a fɔ k'u tɛ se ka baara kɛ dɛ a m'o fɔ dɛ a ye dan de sigi u ye anu kan ka se ka baara kɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna ka bɛn ni waati min ye cour constitutionnel ka nin jaabi ye fala ye a kɛlen don ka ɲininkali bonya kosɛbɛ kiiri tigilamaw fɛ yen min ye laɲini ye sa n'o o ye wasabulonntanya in ye k'o ye kɔlɔlɔba de ye o man ka to sen na ko f'an ka taa kalata la sisan sa maa minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ ka nin ko in ɲɛɲini olu y'a yira sa k'a fɔ ko kamalen ka laɲini ko yɛlɛma ko nin dɔrɔn don wa dɔw fana dun y'a yira k'a fɔ k'a b'a kalama cɔ k'a dɔn k'a fɔ ko fanga min b'an kunna nin ye ko sɔrɔdasi fanga don min ye fanga min b'an kunna nin ye jamanadenw ka fanga sigilen don fanga min b'an kunna nin ye fala ye a ma taa kalata la koyi maaw nana cogo min ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn CNT sigira cogo min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cour constitutionnel fana taara ni n'a ye sariya min fɛ fala ye o y'a kɛcogo fana ye sariyatigiw ka fɔ la ko min ye kamalen ye a ka laɲini bɛnnen a n'a ka kan nka sariya fana bɛ min wajibiya cour constitutionnel ma fala ye o fana minɛnw ma dafa ni nin sugu bɛ kɛ tɛmɛsira minnu b'a la ni sariya b'olu yamaruya k'a kɛ o dɔ fɔlɔfɔlɔ o ye assemblée nationale de ye o tɛ Mali kɔnɔ bi cɛ ka laɲini nin ye a bɔlen a ma ka kɛ ni cour constitutionnel ale ye jaabi min d'a ma nin kalo in kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ sa k'a tɛ tɛmɛ nka fala ye a kuma cayalen don dɛ an ka président Kuturu kun gɛn dɔ ye nin ye ka bɔ fanga la koyi a ja ka gɛlɛn dɛ an ka fala sariya fana b'a yamaruya a k'a kɛ dɛ nka a kan ka kɛ hukumu kɔnɔna a m'o de dɔn min ye sariyatigiw ye fala ye u ko nin bɛ daba de yɛlɛ da min ni maaw kan ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bi bolodi ɲɔgɔnma o de ɲɔgɔn tɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la ka bɛnw sigi sen kan yanni kalataw ka sigi an ka jamana kɔnɔna na ka baaraw kɛ ko nka ko maa kan ka sɔmi min na fala ye ko yalama ko cɛ ka laɲini yɛrɛ kun ye a ka tɛmɛ ye wa ko walima a m'a kɛ de ka kuma wuli min bɛ kuma da di maaw ma maa minnu wulilen don k'u jɔ bi k'a fɔ ko u tɛ fɛ ka furandala fanga in ɲɛna wa ɲininkaliw caman kɔni kɛlen ɲininkali dɔw yɛrɛ bɛ yen fala ye olu yɛrɛ bɛ tali kɛ sariya suma yɛrɛ mɔgɔw ka baara kɛcogo la ko a na to sa bɛɛ n'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen bi n'o kan ka sariya sigi sen kan ni sariya baaraw kan ka kɛ olu fɛ ko bɛɛ na tila ka olu dɔn halisa fala ye an bɛ to kiiri bunakun kan koyi parti politique kɔrɔ minnu cira an ka jamana kɔnɔ u tun ye wulikajɔ kɛ min ye maître Muntaka Tali ye ni ale ye sɔrɔdonbaga ye ale ni sɔrɔdonbaga wɛrɛw n'o ye avocat ye olu wulila ka taa Bamako tribunal so 7 la min ye grande instance min bɛ commune fɔlɔ la ka taa se commune 6nan ma u ye sɛbɛn don nin bɛɛ lajɛlen na k'u ma jɛn ni partiw cili ye ko k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na a waati Bamuntaka bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ka communiqué ci an ma ka ɲɛfɔli kɛ an ye min ye parti politique ye u ka sɔrɔdonbaga n'o ye maître Muntaka Tali ye ni ale yɛrɛ parti politique ɲɛmaa kɔrɔ ye a ye communiqué kura bɔ fala ye nin kalo in tile 25 k'a yira sa k'a fɔ ko min ye baaraw ye olu ye mun laɲini kɛ ko a ko bɛ senna koyi ko min ye tribunal ye n'o ye k'a daminɛ commune fɔlɔ la ka taa se commune 6 ma ko olu kɔni dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko juillet kalo nata o tile 7 n'a tile 8 k'u n'a lajɛ ko ka jaabi di ko nka min ye sigida 3nan ye sigida 4nan ni sigida 5nan kiiriso k'olu ko k'olu tɛ se k'u da don kuma in na k'u y'a ɲini parti politique kɔrɔw fɛ fala ye section administrative cour suprême k'u ka taa ye ko o ye u taa yɔrɔ ye ka taa nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ye tribunal minnu sɔnna sa k'u lamɛn n'o ye 6nan ye filanan ale ni tribunal min sigilen don police wɛrɛ criminalité kunna ko u na taa olu fɛ sa ka taa ko bɛɛ lajɛlen lajɛ kiiri kɔni dɔgɔdalen don yaasa ka se ka nin ko ninnu ɲɛdɔn min ye maître Muntaka Tali ka sɛbɛnni fana kɔnɔna fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye laɲini min kɛra cybercriminalité la ka ɲɛsin Bitɔn Mamari Kulubali ma ani Mulayi Keyita ko olu fana kumaw bɛ sen na ko sabula k'olu y'a yira k'a fɔ k'u ye nɛnini kɛ wulikajɔ senfɛ min kɛra mai kalo tile 3 n'a tile 9 k'o sɛbɛn kɔni o dilen don bi min ye cybercriminalité parquet ma ale kan ka baara kɛ o la k'o kɔni fana m'u ka sɛbɛn fili kɛrɛfɛ fɔlɔ ko nka ko min ye maa kofɔlen ninnu ye Muntaka Tali ka sɛbɛnni n'o dɛ fala ye ko min ye sutura birifini min n'a b'a fɔ ma ko immunité parlementaire k'o t'u kan koyi ko ka kɛ ni sariya suma min yɛrɛ b'an kunna nin ye n'o sigira sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 ko sisan min ye ninnu nana kiriwa u tɛna kiriwa k'o bɛna ɲɛbɔ sira min fɛ Muntaka Tali ko k'o na kɛ politique na sira ye sa
ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɛbɛn minnu tun bɛ olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya fala ye o de ye nin ye ka kɛ ni laɲini min bɛ yen ni parti politique bɛ k'a kɛ bi ka se ka ɲɛ sɔrɔ an bɛ taa fan fɛ yan'an ka segin ka na min ye an ka baabu tɔ ale kɛnɛ kan. Yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu in tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorola kodi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorola kodi ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi ni waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Falai aw ye mun sɛbɛn ka di ne ma o banna dɛ a tɔ to sɛbɛnni min kɛra ka di ne ma ko ne k'o kalan ne ta banna sisan an bɛ taa irisi la jamanakuntigi nin kalo in tile 24 a ka taama sen fɛ irisilakaw fɛ yen maliyɛn minnu bɛ irisilakaw fɛ yen AES jamana mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye Burkina ni Niger ye ka taa se farafinaka minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni bɛ an ka kuntilenna in na u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Mali tɔgɔla so kɔnɔ ambassade Mali la irisilakaw fɛ yen Moscou kuma min kɛra jamanakuntigi fɛ an bɛ segin a ka fala ye présidence mɔgɔw yɛrɛ ye min d'an ma o version de ye nin ye an b'a perepere latigɛ sabula u yɛrɛ de bolo ye nin di an ma pour que mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ anw ka dilannen tɛ a ye olu de tun bɛ yen u ye min sɔrɔ an b'o di mɔgɔ ma u ka jɛ ka o lamɛn. Oh Mali aujourd'hui, oh Mali les chants fleurissent d'espérance, les cœurs vibrent de confiance. Ana hukumu muna ya wei ani isiga janyongwa srai ya sanda mando ya ambi janyongwa la akaka anginga nyongo tukuni ay baran mudamne kakmo baraka mungara mumake anga mune ketukuni e mim fa fo ani isiga janyongwa la arama diala janyongwa la fin flabe no taka drobe bola floplo nyongo buyan ani dania do no fin flati pokola na fatula do bi ani siche na dania be nyongo buya be donc kakan o foli ka bla risula donc be président Vladimir fo parce que ali de ka invitation ni délégation be srandi donc mun konna la ambe foli bla président Putina jenyona oui invitation mun chama donc ani risika jenyona barabe fin savare kan ya jetemne aflo et défense ni sécurité en diplomatie en développement donc il y a Mali ni risika jenyona ma madame ne bi depuis président Boubou Petaka watila après dame la watu dona se akuna na sulu sala mais ala baka transition seli après la couleur tuguni fanga drama donc okumun konna la anga la ni flop ni la kana okumun konna yi ay bara damu kan donc ni a jeti ne bi la kana okumuna pratiquement ani resuche parce que de la flop manga jamana kan o de la flop ni jamana kun be tlali sene kan donc o de kun ye de la flop anga jamana kun be fatla donc ni a jeti ne force étrangère mu akumeta ba tan kononton ani kemedro ministre ngi ba tan dure barkan force to kumeta ba nani ani kemedro la donc no be fanyo kumeta ba tan kononton ani kemedro la donc ya 100 ans ona fu maskana go anga be jolan ko ngi fon flo be ko jamana kala do ko mesenga bo ali di o menace be jamana gane
fo ka taa fɔ mun kɛra o menace min kɛ an ka jamana kan ko fɔ an ka jamana tila donc o de fɛn fana an ka kɛlɛkɛda ye quoi a kɛra Mali citoyen fɛn fɛn mɔgɔ min mana kɛ président mɔgɔ min kɛ malien an man ka sɔn an ka jamana ka tila o menace bɛ ne sabula an ka jamana bɛ jamanaw dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni mun kɔntan don o b'an sama n'a ye a kini bolo fɛ ni mun dimina o b'an sama n'a ɲuman bolo fɛ donc bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ ɲan ka jamana kan an ka jamana kɛ namura sogo ye donc o y'a to an kan ka bɔ kɔnɔ bi na donc n'i y'a jateminɛ an ye se ka jɛɲɔgɔnya la san 2 kɔnɔna la an sera an ka dugubaw bɛɛ minɛ parce que an ka laɲini fɔlɔ-fɔlɔ min ye parce que ni sécurité kɛ priorité de bɛ laɲiniw de bɛ yen laɲini 1 2 3 donc i bɛ lajɛ mun ka gɛlɛn fɔlɔ i bɛ baara k'o de kan donc an ka laɲini fɔlɔ min bɛ an ka jamana yɛrɛ ka kan bolo fɔlɔ donc n'i y'a jateminɛ bi bi in na o duguba foyi tɛ bi bi in na ko mun bɛ jatigɛwale mɔgɔw bolo an ka sɔrɔsiw b'a bɛɛ la mais n'a taara gɛlɛyamisɛnninw bɛ yen o tɛ b'a la mais mun ka kan ka gɛlɛn fɔlɔ-fɔlɔ an ka jamana kana bɔsi an na donc ala barika la o ko bɛ sen na bon minɛnko fana la o ma dogo mɔgɔ si la minɛn caman ɲinina bon minɛn dɔw caman yɛrɛ mɔgɔ la mais dɔw ma yɛrɛ mɔgɔ la parce que dɔw tɛ yɛrɛ mɔgɔ la ni n'a a yɛrɛ don sera mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔw yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma kuma quoi donc o ko bɛ donc diplomatie sira kan an ni Russie vraiment an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'i y'a ye MINUSMA ka tali la u tun bɛ fɛ ka droit de veto u tun bɛ fɛ ka a bali mais ala ni se ka droit de veto barika la o ma se ka sira sɔrɔ donc o tun bɛ fɛ ka sanction fana renouveler Mali kan et se ka droit de veto fana to sanction ma se ka renouveler donc instance internationale la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'an kan ka voter u ye an bɛ voter u ye n'u fana kan ka voter u bɛ voter donc o jɛɲɔgɔnya baara vraiment o bɛ ka sira sɔrɔ donc mun ye développement sira ye a y'a jateminɛ depuis an nana san mun na 2023 an ye baara dɔ sigi sen kan mun ye énergie ko b'o la transport b'o la agriculture b'o la mine fana b'o la donc baara minnu daminɛla dɔw kuma bɛ sen na dɔw fana ma se ka daminɛ donc n'i y'a jateminɛ hali ka da usine d'affinage d'or ma o baara o daminɛla ka dan centrale solaire fana o baaraw bɛ sen na a bɛɛ ma ban bon n'a ɲɔgɔnna caman ani commerce fana la blé ani blé an bɛ blé feere an ni ɲɔgɔn cɛ ani tajiw olu baara bɛ sen na o baara bɛɛ ma ban donc fɛn mun don nin b'a to an bɛɛ b'an ta sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni binkani ye a bɛɛ bɛ taa sɔrɔ i ka sɔrɔ hakɛ kɔnɔna la donc k'a fɔ an na o baara min bɛ sen na nafaba de b'a la hali k'a dan an n'u ka baara fɛn kɛ projet na bi bi in na transfert de compétence bɛ yen n'u bɛna an dɛmɛ sɛnɛkɛ la o b'a fɔ k'an ka ɔkɔliden dɔw di kalanden dɔw di olu bɛ taa kalan kɛ donc n'i ye énergie ta dɔw kan ka na kalan kɛ énergie la n'i ye mine ta dɔw kan ka na kalan kɛ mine na n'i ye télécommunication satellite dɔw bɛɛ bourse bɛɛ prévoilen bɛ donc je pense que an ka taa ɲini Bamakɔ n'a bɛ sɔrɔ aw la yan a ka nɔgɔ dɔrɔn k'a ta aw la yan parce que aw bɛ kan mɛn ka ban donc u bɛ taga segin bali mais n'a ma sɔrɔ cɛ ma a bɛ taa ni Bamakɔ parce que concours de bɛ kɛ test bɛ kɛ ka meilleurs ta minnu bɛna a kalan kɛ donc an bɛ ka fɛn kɛ ni Russie bi a bɛɛ transfert de compétence b'a la mun ye sɛnɛko ye mun ye énergie ko ye mun ye dugujukɔrɔ ko kalanko ye mine transport chemin de fer a bɛɛ bourse dilen don san 4 bourse dilen don donc san o san mɔgɔ hakɛ dɔ bɛna a kalan kɛ donc fo kana se satellite ma télécommunication bɛɛ bourse dilen don san o san ministre de l'enseignement supérieur lui-même il est là donc san o san mɔgɔ damadɔ dɔw la 10 dɔw la 15 olu bɛna kalan kɛ donc c'est pour vous dire que sisan tu b'aw de kunna sisan aw de b'aw jija parce que an bɛ ka kɛ mun de kama parce que chaque fois ka tugu mɔgɔ kɔ chaque fois ka gulon mɔgɔ la an bɛ ka bɔ o de kɔnɔ an ne bɛ jɛɲɔgɔn kɛ mais n'a sera yɔrɔ dɔ ma an yɛrɛ b'an yɛrɛ ta donc tɛ se ka taa fo ka dɔnniya d'aw ma an bɛ ka degun caman sɔrɔ bi bi in na parce que a dɔnniya t'an na quoi donc dɔnniya t'i la a bɛ mɔgɔ min na i bɛ tugu a nɔfɛ bon n'o kɛra mɔgɔ ladiriman ye a b'a jɛ i bolo n'a ma kɛ mɔgɔ ladiriman ye a bɛ a sago k'i la a b'i kuma sulu a b'i lamɔli a b'i kɛ fɛn min ka d'a ye donc an bɛ ka bɔ o de kɔnɔ sisan bon komi an ni Russie cɛ u jɛɲɔgɔnya la an b'an diya ɲɔgɔn ye donc o de y'a to an bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ sisan a bɛɛ la u b'a dɔnniya di donc o kɔrɔ k'a fɔ aw minnu bɛ kalan na yan n'a dɔnniya b'aw la n'aw ka branche don a ka nɔgɔ dilan kosɛbɛ bon n'aw t'a la mais a kɔni bɛ concours de don dɛ a tɛ fɔ ko nin ye président Neve ye o nin ye ministre o fɛn tɛ quoi donc concours de bɛ kɛ ministre de l'enseignement supérieur an bɛɛ de b'a su
minnu bɛ kɛ maire olu bɛ ta olu bɛna kalan kɛ namara t'a la bilen o banna pewu voilà donc ka fara transfert de compétence o nafaba de b'an kan bi na parce que nin baara bɛ ka kɛ hali ni ye sanuko ta an bɛ ka usine d'affinage min kɛ bi na a donna tan na donc u bɛna an dɛmɛ k'a jɔ u b'a dɔn mɔgɔ bɛ taa kalan kɛ da baara tɛ ban tuma sɔrɔ dɔw tilala kalan na ka ban a bɛɛ de bɛ ten an bɛ ka baara fɛn kɛ bi a bɛɛ bɛ ten donc o ye fɛn nafama fila ye an bɛ wari sɔrɔ an bɛ infrastructure sɔrɔ en même temps an bɛ dɔnniya sɔrɔ donc o ni fɔlɔfɔlɔ jɛ ninnu o tɛ kelen donc vraiment k'a fɔ n'an bɛ se ka jɛ dɔnniya de don ɲɔgɔn bonya don ani bɛɛ bɛ ka nafa sɔrɔ parce que a ma kɛ ɲɔgɔn webali ye donc ɲinan an de bɛ ɲinan fana an seginna an ye comme projet ninnu filɛ nin ye a donna na bɔra ka ca voyage kelen t'a ɲɛ voyage fila t'a ɲɛ donc souvent wariko b'a la procédure ko b'a la donc o y'a to a baara tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen ka ban donc dɔw bɛ temps ta dɔw bɛ se ka san kelen ta dɔw bɛ san fila ta dɔw yɛrɛ bɛ se ka kalo kelen olu bɛ ɲinɛ kɔ donc c'est pour k'a fɔ an na bi na ala barika la o jɛɲɔgɔnya a bɛ ka taa ɲɛ ala sɔnna waati natɔw la ko caman bɛna falen min b'a to an ka jamanadenw ka laɲini bɛ sabati an nana jamanadenw ka laɲini hukumu kɔnɔna la o don baara fana bɛ ka kɛ donc hali bi ka foli bila reçu ye dan tɛ foli mun na donc ASC créera 6 juillet 2024 an y'a créé Niamey donc ASC ka laɲini fɔlɔ tun ye sécurité de a b'a ye ni jamana saba bɛɛ tun ka jatigɛ wale mɔgɔ kɛlɛ mais an nana ye kɛlɛ min don a tɛ taa fo mɔgɔ fanga ka fara ɲɔgɔn kan bon ani Burukina an jamana saba bɛɛ ka degun ye kelen an ka réalité ye kelen bon an na jateminɛ fana janfa ka bɔ a jukɔrɔ ni u b'a fɔ ma jatigɛwale kɛlɛ yɛrɛ quoi a janfa ka bon kojugu a tɛ se ka ɲafan fana ka fara ɲɔgɔn kan min b'a to an bɛ se ka kɛlɛ in kɛ cogo min na o de kɛra laɲini fɔlɔ ye donc min b'a to an bɛ fara ɲɔgɔn kan jatigɛwale kɛlɛ parce que jatigɛwale mɔgɔw o tɛ yɔrɔ kelen t'u la quoi n'u nana di Burukina sini u bɛ taa Niger sini u bɛ taa Mali la u n'u tɛ tora dugu ni ɲɔgɔn cɛ donc a kun tɛ ɲɛ fo an ka fara ɲɔgɔn kan mais an fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya kɔnɔna la parce que a y'a sɔrɔ jamana bɛɛ la fanga yɛlɛmaw kɛra donc gɛlɛya tun bɛ déjà ka ban o de y'a to a ko a daminɛ tɛ se ka nɔgɔya cogo si la a bɛ na ni gɛlɛya ye donc o kɛra laɲini fɔlɔ ye bon kelen sisan an jateminɛ k'a fɔ ko i mana lakana kɛ cogo o cogo tant que jamana ma yiriwa a ka gɛlɛn bon tant que fana diplomatie la mɔgɔ tɛ ka kumaw fɔ yɔrɔ wɛrɛ ka mɔgɔ wɛrɛw la faamuya kuma la a ka gɛlɛn donc o de y'a to an nana ni pilier fila wɛrɛ ye min ye diplomatie ani développement bon ni défense ta bi na ASC la baara caman kɛra parce que jatigɛwale mɔgɔw ka danga caman cira u ka chef caman mun sara ka ca ni 70 bɔ ye mais jatigɛwale kɛlɛ sugu dɔ ye kɛlɛ labɛnnen de don diinɛko kɛlɛ tɛ quoi diinɛko kɛlɛ tɛ siyako kɛlɛ tɛ a kɛra politique kɛlɛ mais a bɛ bonya mɔgɔ kelen ma ni ko politique kɛlɛ a kɛra instrument géopolitique de c'est-à-dire fɔlɔ n'i lajɛ i b'a fɔ ko c'est une nouvelle forme de la colonisation c'est-à-dire an bɛ yɛrɛmahɔrɔya kɛlɛ min kɛ fɔlɔ ni tubabuw nana o tun bɛ an bila jɔnyanfɛn mun na an ka fɛn bɛɛ minɛ an yɛrɛ t'an ta an denw t'an ta an ka so t'an ta an ka foyi t'an ta ye donc indépendance nana sisan an sera don o taara bon o taatɔ sisan u ye fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ tuguni mun b'a to toujours an bɛ to ka mara kɔnɔ bon caman b'a fɔ ko accord coloniaux i bɛ se ka nin kɛ i bɛ se ka nin kɛ i bɛ se ka nin kɛ n'an ma sɔn o n'o fana sigi sen kan donc sisan o fana karila sisan parce que an y'o bɛɛ ci ka bɔ ASC y'o ci ka bɔ yen maintenant mun bɛ sisan u ka laɲini bɛ sɔrɔ cogo di ni terrorisme de bɛ na ni jatigɛwale kɛlɛ o de k'u ka laɲini caman sabati sisan ne ko foyi t'a la depuis an b'a kuma fɔ mɔgɔw b'a fɔ bonya dɔ kelen ma mais bi na bɛɛ b'a dɔn sisan ko jamana caman b'a kɔfɛ donc o laɲini min ye toujours c'est la même chose c'est-à-dire u bɛ fɛ ka an to jɔnya kelen de kɔnɔ hali bi quoi an ka sɔrɔ fɛnw t'an ka sɔrɔ yen mɔgɔ min ka di o de bɛ kɛ ministre ye mɔgɔ min ka di o de bɛ kɛ maire ye mɔgɔ min ka di o de bɛ kɛ ambassadeur ye an ka jamana tun b'o taabolo la donc sisan o de ko ɲagamina u bolo sisan nin fana faamu yɔrɔ ye parce que jatigɛwale la n'i y'a jateminɛ bi in na diinɛ ko don e bɛ se k'a fɔ Mali la ou Burkina ou Niger ko silamɛ tɛ yen i bɛ se k'o fɔ est ce que i bɛ se k'a fɔ ko misiri tɛ yen dugu dɔ yɛrɛ bɛ yen misiri ka ca n'ale ekɔliso ye n'est ce pas donc diinɛ jumɛn de b'a fɔ k'i ka mɔgɔw
bali mɔgɔ min t'u dahirimɛ ɲini sɛnɛ dɔrɔn na diinɛ jumɛn de b'o fɔ diinɛ jumɛn b'a fɔ k'i ka kari jɔ i ka mɔgɔ ni i ko tasuma b'u la diinɛ jumɛn b'a fɔ ka taa mɔgɔ muso gosi la kɛnɛ kan non n'est-ce pas diinɛ ko tɛ ok ni n ko siya kelen tɛ a ka sariyaw ta Mali la Niger ou Burkina ko silamɛ tɛ siya mun na a ka fɔ n na n'est-ce pas siya ko tɛ diinɛ ko tɛ. C'est un instrument géopolitique actuellement. Qu'on veut ou pas, c'est un instrument géopolitique. C'est il faut que tu aies un cadre, il y a politique, il y a un élément. Ça faut qu'il y ait, tu seras souverain. Tu vas protéger tes ressources et tu vas plus suivre les dictats. Je vous assure, 1 mois, 2 mois, tu vas voir les terroristes. Les terroristes aujourd'hui, c'est un instrument géopolitique. Et c'est fait pour déstabiliser les pays, pour atteindre leurs objectifs politiques, stratégiques, peu importe. N'a pas qu'on a demandé à l'aide, on se rend famille là, mais moi je ne vais pas profiter. Donc, si c'est 600, tu m'as dit qu'il y a un truc de Tchèna quoi. Pas sur le fond Tchèna ou pas faire le Tchèna. Mais tu m'as dit que Jamana Kilendroni, mais Jamana Chama ne va pas faire. Jamana ka introduire le million d'années. Mais Kilend Saka a Kunglobo. Ça lui laisse à casser une dynamique par rapport au système de précaré. Il y a un autre bruit, il y a un autre bruit. Il y a un autre il sera comment du la den fait ni ma comment le fait il sera au demain ni ma tu me fait bon aiso au de le système de port plume Nations Unies là fin fait que nga jamana to wala français de comment baisser ni kata ante ni ngade ministre des affaires étrangères il est là après sebani nem fa ngam wala wa sebani on va voter, à dire à ma de voter. Bon, on peut dépendre tout. Bon, c'est pour la famille, on me remonte pas. Comme je dis, parce que ben que puissance de la rôle là. Donc on a clairement que on demande que on a mouru souper. Là tout le monde fait France. Vous les balancer ça. Donc nos classes sont formatées pour la blé. Est-ce que vous tous les Canadiens ils ne vont pas s'asseoir, ils vont combattre. Nous aussi on va les combattre, c'est comme ça. Il y a eu des regains de tension. Les attaques se sont multipliées un peu partout, dans les 3 pays. Ce n'est pas anodin. Il y a des sponsors étatiques aujourd'hui qui soutiennent ces groupes armés terroristes, et sans démagogie. Et avec toutes sortes d'appuis. Jusqu'au drone kamikaze. Donc, il y a déterminé, au Djamana Moununga, na façon sera Tchèna, Mali, Niger. Donc, nous devons dire que nous devons passer ça pour demain. En Tchamantakho, nous avons quand même propagande là. Il nous réclame le brassard à Djamana Tchamantakho. Abu Jamana do bon ya jete ne dibina ay sire encyclé do no jamana chamay ala entre fa jamana do munum be ko jete wala mo deme mais bebi tasro kilen tout le dunga bebi tasro abem gono ko ndatala abisima parce que on tabe banto tar sari abe banto tar o wa singe ma be ban lu jamana mu ga mo ko deme nu dunu ko ko duguci parce que aucun temps pour la bien on a nous donné donc ainsi au dynamique de casser bien donc en même temps on a notre frustration on met jaka franion et on met décision dans nous fait décision bête est là c'est pas que vous présenter la confédération des gars si pour le cadre non on met faire référence va berber toutes les décisions ça fait que on va se berber donc là il faut le oui quand on a jamano la kana
donc lakana fana tɛ taa jamana yiriwali kɔ o y'a to an bɛ ka fɛn fɛn procédure dɔnniya an b'u labɛn ministre bɛ ka ɲɔgɔn rencontré pour que jago ko ninnu hukumu kɔnɔna la taga sigi ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to an ka nafa sɔrɔ sira o bɛ se ka bɛn cogo min na ni jamana bɛɛ la nafoloba b'a bɛɛ kɔnɔ bon dɔ b'a fɔ aw ka tubabuw kɛlɛ an ka tubabuw kɛlɛ est ce que mɔgɔw sara bi an fɛ yɔrɔ min na est ce que an bɛ kɔngɔ na an tɛ kɔngɔ na o mais o y'a dɔn mɔgɔ kun na n'i ye tubabuw kɛlɛ i bɛ sa sini n'i ye tubabuw kɛlɛ i tɛ dumuni sɔrɔ ka dun n'i ye tubabuw kɛlɛ o bɛ jahanama jigi kan est ce que jahanama jigira mɔgɔ kan sabu kɛlɛ dɔw bɛ diɲɛnatigɛ la mɔgɔ tɛ k'i place la quoi kɛlɛ dɔw bɛ yen sa i b'a kɛlɛ quoi n'i bɛ sa i bɛ sa a kɔnɔ quoi mais mɔgɔ tɛ k'i place la parce que o décision sugu min o y'i yɛrɛ ka i ni mɔgɔ tɛ jɛ o la quoi so i b'a kɛ o bɛ kɛ dɔ sago ye wa ayisi bolo de kɔnɔ bi bi na mais a problème ba yɛrɛ ye jeunesse de la dynamique de l'Est repose sur la jeunesse. Ça veut, il faudra décoloniser les mentalités. Parce que tant que vous êtes complexé, tant que vous avez peur de faire face à ces gens, ça n'ira pas. Ce n'est pas des diables, c'est des individus comme nous. Amsra Mounakanga a fait Keleke. On visite la Djenia. Est-ce que Mangambala? Est-ce que Mangambala? C'est la même chose. Mais nous avons fait Keleke. Et vous avez un boulot fond en que joint. Oh, comment tu l'as dit? Tout sauf ça. Voilà, tout sauf ça. Ce combat-là, c'est le combat de la jeunesse. Et ce n'est pas un combat pour une année. Détrompez-vous. C'est pour une éternité. Il faut vous défendre. Il faut réclamer vos droits. Il faut défendre vos droits. Il faut défendre votre pays, votre nation. C'est le minimum qu'on vous demande. De quoi avez-vous peur? De quoi avez-vous peur? Moi, je ne sais pas. Tout ce comment se joue au niveau de la jeunesse. Nos grands-parents, nous accompagnent seulement. Ils font des bénédictions. Mais les risques là, c'est nous. Si vous avez peur de prendre le risque, je crois que mieux va abandonner le combat. Si vous avez peur de prendre le risque, mieux va abandonner le combat. Ça, on va déconstruire un système qui nous a été imposé pendant 60 ans. C'est de ce qu'il s'agit. On est contre personne, on se défend nous-mêmes. On veut qu'on soit respecté. On veut que nos autres aussi soient respectés. On n'a insulté personne, on n'a offensé personne. Mais si on vous dit que non, si vous faites ça, les blancs vont vous tuer, les blancs vont vous faire ceci, cela. Mais c'est tant pis pour vous. Mais de quoi vous avez peur? Il faut affronter ce combat. Il faut faire ce combat-là. Djinatigɛ la, ko dɔ bɛ fo dɔ de ka jɔ a kungo kɔrɔ. I bɛ sege boli la, n'i sera yɔrɔ la i bɛ jɔ quoi, parce que i bɛ jɔ parce que i sɛgɛnna i bɛna sa quoi. Bon, an sera an jɔyɔrɔ la sisan quoi. Ça an tɛ bouger bilen quoi. Ko gɛlɛn tɛ, c'est une question de mentalité. Tout ce qui se passe aujourd'hui, c'est une question d'état d'esprit. Ça n'est plus qu'à faire. Nekli fikra domodo ikarama dia bani. Et tous ces jours là-bas, effrayer les gens sont complexés. Tout ça, c'est l'état d'esprit. Tant que votre mental est faible, c'est-à-dire que vous n'irez nulle part. Donc, un mental à nassi. Ce combat, c'est la jeunesse. Donc, si les gens pensent que ça c'est le combat du président Tchani, c'est le combat du président Traoré, c'est le combat du président Gouta. Non, c'est pour l'éternité. Nous, on va commencer. Mais sur les certains, d'autres doivent prendre la relève. C'est de ça qu'il s'agit. Donc, on va d'amener, avec les dames, on sait même ok. Mais, absolument, c'est le corps où tu as placé la blé. Voilà. Morobina. Bon, ça c'est la jeunesse. Enfin, fait bien. Nous avons pas qu'elle. Mais là, on a décidé de faire comme ça. Nous ne l'avons pas qu'elle.
Berga Keledo, Niger, Burkina, Berga Keledo. Ça, on est contre personne. On défend nos intérêts. On demande spécifiquement de nous respecter, de respecter nos intérêts. Qu'est-ce qu'on a demandé? Qu'est-ce qu'on a demandé? Transhumant dans les chercheurs, on va faire un boursier. Donc, au boursier, au bas d'Ama, en ayant un projet, mon connu, énergie, nous faisons un boursier bout d'Ama. Donc, ça, il y a un boursier catégorie de faire des deux. Nous, nous, étudiants, nous, nous, bagues, nous faisons sur nous, maintenant, économie, nous faisons, mais nous, nous, avons un projet. Ça veut dire que nous avons un là. Ou nous formé Sanungo au Mouna, au Boursibadama. Nous avons formé énergie solaire au Mourabadama. Nous avons formé communication satellite au Mourabadama. Nous avons formé chemin de fer au Mourabadama. Donc, nous avons Boursibadama. Donc, il y a vraiment le président Vladimir Poutine dans tout le monde. Parce que nous avons fait un Daniel. Il veut dire que nous avons fait bon, ni seti ala barkala tanya be bunabi do albi ambe ala dili ala ka obekisi on na idim kama ala di ala ka ni be sabati ba kalan jala babbe ba ne fulga ci ñu diaspora na befu à partir d'ici parce que abbe wili ka jamuna amano parce que ambe jiro na yo xna ba jiro na parce que ni be kenema okuma no parce que be position do ta kenema mo la be iman nyanti mais au benata abo a wuli ka jɔ jamana ye hali bi ka diaspora bɛɛ fo tante foli mun na n'an fana se ye min ye ka jamanadenw dɛmɛ an b'o kɛ parce que a ma kɛ degun na. nin tun ye Irisi Janjo ye jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi ye a ka laseli min n'a y'o kɛ Mali ale ekɔliden minnu bɛ yen Burkina Niger ka taa se wolomasiri taba minnu fana bɛ jamana saba tɔgɔ la lasigidenso baarakɛlaw ani farafin jamana wɛrɛw ni diɲɛ maa wɛrɛw minnu sɔnna ka taa a ka laseli in lamɛn olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na laseli in a ja a n'a kumakanw bɛɛ lajɛlen taara président yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw fɛ k'a d'a ma an bɛ se k'a d'aw ma cogo min na sini ni ala sɔnna ma président segilen ka na fala ye a ye dantigɛli min fana kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kun cɛlen mun sɔrɔla mun kɛra an b'o fana di sini ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 waati an b'a fɔ sa n ko bi ta in an b'o jɔ yan Falaye Keyita tun bɛ ani Keba Jalo Buguri Mamadu Jara ale fana tɛmɛtɔ bɛ an fɛ an b'a fana fo fédération malienne de nɛgɛsoboli maaw u kɛlen don ka wulikajɔw kɛ ko fo nɛgɛsoboli coupe du monde kana kɛ Mali la ala k'a ɲɛ k'a d'an ma a sera ka kɛ jamana minnu na Mali n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye fédération maaw ye an b'u fo bureau kura mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ko ala ka baara ɲɛ aw bolo Jeux Afrique de l'AES Falaye an ka denmisɛnninw ye Niger dasi kunu o kɛra finale bɔlɔntan finale nka baari la Niger y'a bɛɛ cɛ dɛ ja Falaye baari fana ja fɛɛrɛw de b'a la u y'an ka mɔgɔninw lajɛ dɔrɔn ka wagatinin ta n'u ye k'u munumunu n'u ye dɔrɔn ala k'u ta k'u da dugu ma ja ni i dara n'i tɔ ma da i ma bati fi tiɲɛna Niger vraiment bɛ se liti la kalafili fana tun b'a la nka bi a ko bɛɛ bɛ kuncɛ Lazara waati jɔn kɛra cogo di jɔnni ye bɛɛ dan jɔnni ka médaille cɛla ni bɛɛ ta ye nka bɛɛ gagnera Falaye bɛɛ de gagnera mɔgɔ nana et puis AES yɛrɛ kɛcogo jeu kɛcogo ka ɲi min na i b'a dɔn wa mɔgɔ tɛ perdu mɔgɔ si tɛ perdu AES ta la o jɔyɔrɔ 3 de bɛ ɲini premier deuxième troisième olu ye 3 ye ka ban o t'o bannen yan AES yɛrɛ de ye maa ti perdu ye gérer l'AES maa si tɛ perdu bɛɛ bɛ yɛlɛ podium sanfɛ nka sisan sa jɔn ye fɔlɔ ye jɔn ye filanan ye jɔn ye sabanan ye n'o tɛ ni ordre protocolaire don a bɛ fɔ ko Burkina Mali Niger a bɛ fɔ ten cogo la nka jaabi an bɛna a lajɛ an bɛna min d'a ma bi n'a bɛna to sira fɛ ou bien n'a bɛna taa se sira fɛ an bɛna o dɔn nka n b'a f'i ɲɛna Falaye baarita bɛ Niger bolo ani taekwondo a u y'an sɛgɛn nin fila la dɛ an kɔni ye se sɔrɔ mun na o ye judo ni karate ninnu ye sinon tɔ ninnu kɔni na u y'an sɛgɛn yɛrɛ bon ballontan fana na ni basket kun b'a la an kun b'a kɛ un tour de ye k'a daminɛ kun fo kun bon nɛgɛsoboli an kun bɛ taa n'u ye kuluba dɔrɔn ka munumunu ka n'an jɔ o kɔni Burkina bɛ b'an dɔw la dɛ nɛgɛsoboli maa tun tɛ taa n'o ye o ka siri to yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni ala n'a kɛra sɔnna ma i Keyita a k'an bɛn
an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45.